بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم أيها الإخوة المستمعون والمستمعات. An balima silamɛ cɛman n'a musomanw, Ala ka foli n'a ka hinɛ n'a ka barika b'aw ma. An bɛ dugawu k'aw ye, an bɛ dugawu ɲini aw fɛ. A ye dugawu minnu k'an ye, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala m'a minɛna. Ala ka anw ni aw bɛɛ lajɛlen, Ala ka labanko ɲuman, Ala ma o dira an n'aw ma. Ala m'an na aw wasara, Ala k'an na aw sutura ya Rabbi. Ala ka diinɛ baara cogo ɲuman, Ala k'a nɔgɔya an n'aw ye. Ni baara ɲuman kɛra, baara ɲuman minnu bɛ minɛ, Ala k'an ka baaraw kɛ baara minɛnenw ye. Ala b'an farila jɔn kunnandiw kan. Ala k'an aw wasa, Ala kira hɔrɔma kosɔn. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Yadɔ an bɛ Ala kira sallallahu alaihi wa sallam, an b'a ka lahalaw ka siiraw de kan. Bi an ka kuma bɛna se jumɛn ma kira ka lahala la? An ka kuma bɛna se fi zikri nubda min adiyatihi wa istijabati du'aihi wa istighfarihi wa qira'atihi sallallahu alaihi wa sallam. An b'a fɛ ka dɔɔnin fɔ aw ye kira ka duwawu la. Kun bɛ duwawu minnu kɛ, duwawu minnu n'a kun b'u kalan, an bɛ dɔ fɔ aw ye bi. O tɛmɛnen kɔ, n'Ala kira kun ye duwawu kɛ maa ye dɔrɔn, Ala kun b'a jaabi. Kun bɛ jaabi cogo min, an bɛ dɔ fɔ aw ye o la. Sanga ni wagati bɛɛ, astaghfirullah, astaghfirullah, Ala kira kun b'o kɛ. O tɛmɛnen kɔ, sanga ni wagati bɛɛ a bɛ Kuranɛ kalan. Ala ma kisi nɛɛma jira a ma. An b'a fɛ ka kuma aw ye nin fɛn damadɔ de kan: a ka duwawu ani duwawu jaabi cogo a bɛ a ye, a n'a kuma astaghfirullah fɔ, yafa ɲini min kɛ Ala fɛ, a n'a ka kalan cogo. كان عليه الصلاة والسلام يستحب الجوامع من الدعاء ويدع ما سوى ذلك. Ala kira kun kɛra, Ala ma kisi nɛɛma jira ma, duwawu minnu fara faralen bɛ ɲɔgɔn kan, o de kun ka di a ye. Duwawu faralen ɲɔgɔn kan, duwawu kelen kelen, o kun man d'a ye ka caya. Ni hadisa Abu Dawud nana ni nin ye, an b'a de hadisa in lakali. Jawami kɔrɔ ye min ye, allati duwawu min tajma'u al-aghrad as-salihah, mago o mago bɛ yen adamaden ka mago la ni ɲuman don, o bɛɛ bɛ fɔ duwawu min kɔnɔ, wal maqasid as-sahiha, ani kun minnu ni adamaden b'a wuli k'a sɛgɛrɛ, o ɲumanw, kun ɲumanw, o bɛ duwawu min kɔnɔ. Aw tajma'u thana'a ala Allah, walima duwawu minnu bɛ yen n'a bɛ tanu, n'a bɛ fara ɲɔgɔn kan Allahu ta'ala ye, wa adab al-mas'ala, ani Ala deli cogo cɛɲi ladabu, a bɛ kɛ ladabu minnu ye, o de kɔrɔ ye jawami'u ye. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam, Ala kira kun kɛra, Ala ma kisi nɛɛma jira ma, yaqulu fi du'aihi, a kun b'a fɔ a ka duwawu la, a b'a fɔ duwawu la: allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, wa aslih li akhirati allati hiya ma'adi, واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. رواه مسلم من حديث أبي هريرة. من حديث من دو من فلان مك وفاوي من أكثر دفاوي من النون سبعين سبعين جو تشينا radio islamique la yan, photocopie kɛra bi yan, an bɛna d'u ma, u b'a copier. Ni an ye duwawu minnu fɔ ka min kɔrɔ fɔ, ni min diyara i ye, parce que duwawu kelen kɛ tun bɛ duwawu duwawu kɛ, a b'a kɛ kun dɔ kama. N bɛna nin duwawu kɔrɔ f'i ye sisan. N'i bɛ to k'a kɛ, Alahu taala diɲɛlabɔ kɔnɔ, i ka na ɲuman ye fɛn min kɛ, n'i bɛ to k'o duwawu sina kɛ. An yɛrɛ b'a mɛn an ka arajo waajulikɛlaw, n'u bɛ duwawu kalan, u bɛ nin mɛn a la. Alimamiw, n'u bɛ duwawu kɛ misiriw kɔnɔ, a b'u mɛn u bɛ nin duwawu ninnu kalan. Duwawu in yɛrɛ ye jumɛn ye? Duwawu in kɔrɔ ye jumɛn ye? Ala kira tun b'a fɔ ko: ya ma allahumma, ya ma aslih li dini, n y'a ɲini i fɛ i ka n ka diinɛ ɲa n bolo, allati, diinɛ min, huwa ismatu amri, ne bɛ ko min kunna, a jurukisɛ ba kelen de ye diinɛ ye. A silamɛkɛ, i bɛ fɛn fɛn kɔnɔ, diinɛ de y'i ka juru ye, o de b'i bolo. Nafa ko wa Wa'tasimu bi hablillah. Al-isma juru don, u b'a tɔgɔ da ko juru. Furu juru b'a la, silamɛ juru b'a la. A nana kuranɛ kɔnɔ: wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratil mustaqimin. Ko ni maa min y'i bolo fila sɔgɔ Ala la, o y'i kana ka taa siratigɛ ma min ye sira tilennen ye. A ko kira tun b'a fɔ: Ala, n y'a ɲini i fɛ k'an ka diinɛ ɲɛ n bolo, diinɛ min n'o ye n ka koɲɛ juru ye, n sinsinlen bɛ min kan. N'a y'o dugawu kɛ, a bɛ tila k'a fɔ: wa aslihi li dunyaya. Ala, n y'a ɲini i fɛ k'an ka diɲɛ ɲɛ n bolo, allati, diɲɛ min, fiha ma'ashi, n ka balo ɲini sira min, n ka balo sababu bɛ diɲɛ min kɔnɔ. A bɛ tila, n'o tilara, a bɛ mun wɛrɛ fɔ? A bɛ wa aslihi li akhirati. Ala, n y'a ɲini i fɛ k'an ka lahara ɲɛ n ye, allati, lahara min, ilayha ma'adi, ne segin yɔrɔ ni laban yɔrɔ bɛ ka taa lahara min ma. N'a ye nin fɔ ka tila, u b'a fɔ ko waj'alil hayata. Ala, n y'a ɲini i fɛ ɲɛnamaya min n'i y'o kɛ n garisɛgɛ ye, k'o kɛ ziyadatan, k'o kɛ jidili ye, li, ne ye, fi kulli khayri, hɛrɛ ko hɛrɛ ko ni n bɛ ɲɛnamaya la, hɛrɛ ko bɛɛ k'a bɛɛ jidi n ye ɲɛnamaya kɛ, ɲɛnamaya k'o jidilan ye. N'a y'o kɛ ka tila, komi n y'a f'i ye, ka fɛnw caman fara ɲɔgɔn kan, kira tun b'o de kɛ. A bɛ taa mun fɔ a laban na? Bari ko bɛ taa laban min na, o ye jumɛn ye? O ye saya ye. Ba ko waj'alil mauta. Ala, n y'a ɲini fɛ saya min n'i y'o wajibiya n ma, n'o bɛna kɛ. Ka arabu nana u ka dɔnkili la, a ko: idha jaa ma la budda minhu fa marhaban bihi hina ya'ti la kizabun wala ilal. Fɛn min ni wajibi don, n'a bɛ kɛ, o ye saya ye, a bɛ na. O tuma bere de k'a ɲɛsigi, a bɛ ɲɛsigi ni jumɛn ye? Ala kɛra ye dugawu kɛ, a ko Ala ye ka saya kɛ lafiɲɛbɔ ye ne ye, min kulli shari, tɔɔrɔ o tɔɔrɔ ni mɔgɔ b'a sɔrɔ, ni sara ka saya kɛ ma lafiɲɛbɔ ye. Nin kun ye Ala kɛra ka hadisa dugawu ye, a bɛ dugawu min kɛ. Musilimu ye dugawu hadis dugawu in nati k'a mafila a ka kitabu kɔnɔ. Abu Hurayra de ye hadisa dugawu in fɔ. O tuma kira ye mun ɲini Ala fɛ fɔlɔ? A y'a fɔlɔ diinɛ de la. Ni adamaden n'i ka diinɛ ka ɲi, ko i ma tiɲɛ. A nana ban o la, a diɲɛ, a ye diɲɛ ɲini Ala fɛ. I bɛ diɲɛ de kɔnɔ, i bɛ diɲɛ min kɔnɔ, a ka ɲa. Diɲɛ lahara tɛ sɔrɔ f'i ka diɲɛ, i bɛ diɲɛ ka ɲɛ i bolo. Diɲɛ lahara sɛnɛkɛforo de ye. A nana laban o la tuma min, a nana laban lahara la. A nabɔ, a y'o fɔ tuma min ka tila, ɲɛnamaya yɛrɛ min ni adamaden b'a kɔnɔ, a y'a ɲini Ala ka ɲɛnamaya kɛ a ye jidi ye hɛrɛ ko bɛɛ la. A duurunan, a y'a ɲini kɛ saya ye, ka saya k'ale ye sɛgɛnlafiɲɛbɔ ye tɔɔrɔ ko kelen kelen bɛɛ lajɛlen na. Nin ye hadisa ye, hadisa min n'a ye sahalen bɛ, n'a ka kɛnɛ. Kira kun bɛ nin kɛ. Wa ni silamɛkɛ, n'i bɛ to ka nin kɛ, i ka diinɛ bɛ ɲɛ i bolo. Wa n'i bɛ to ka nin dugawu kɛ, Ala bɛ i ka diɲɛ garisɛgɛ sababu ɲuman d'i ma. Saya, a b'o nɔgɔya i ye. Lahara, a b'i garisɛgɛ o la. Dugawu ye nin de ye. I ka ɲɛnamaya bɛɛ, a bɛ barika don a bɛɛ la. Ni barika n'a fɔra ko ka barika don adamaden ka ɲɛnamaya la, a bɛ den minnu di, Ala ye barika don o la. A bɛ garisɛgɛ min di, a bɛ barika don o la. I si, a bɛ barika don o la. Si lankolon ye jumɛn ye? Si min bɛ yen n'adamaden tɛ Ala bato a kɔnɔ, o de ye si lankolon ye. Ni adamaden bɛ Ala bato si o si kɔnɔ, o bɛɛ ye si barikama ye, parce que i bɛ Ala tɔgɔ kelen o kelen fɔ. N'i ye subahanallahi fɔ i si kɔnɔ, n'i ye alhamdulilayi fɔ a kɔnɔ, i ye la hawla wala quwwata i y'o fɔ, Allahu akbar i y'o fɔ, la ilaha illallah i y'o fɔ, i ye bisimilahi rahman rahim i y'o fɔ, i ye astaghfirullah fɔ, i b'o fɔ si o si kɔnɔ, o kelen kelen bɛɛ lajɛlen, o lɛri bɛɛ lajɛlen, i bɛ t'o kɛsu falen sɔrɔ i ɲɛ. N'i ma Ala tɔgɔ fɔ lɛri minnu kɔnɔ i si kɔnɔ, o tɛ tɔgɔ ko si tiɲɛnen, si min banna, si min taara si fu ka kɛ fu ye. I mana Ala ko wal asri inna al insana lafi khusrin. A ko n ye n kali ni jamana ye, n ye n kali ni kira tile ye, adamaden bɛ bɔnɛ rɔ. Diɲɛ baara o baara n'i b'a kɛ ni Ala ko t'a la, a bɛɛ fu, a bɛɛ bɔnɛ. A ko illa alladhina amanu, n'an ye bɔnni kɛ f'a mana kɛ maa minnu ye n'u dara Ala la, wa amilu salihati, ni ka baara ɲumanw kɛ, wa tawasaw bil haqqi, u ye ɲɔgɔn ladi ni tiɲɛ ye, wa tawasaw bis sabri, ka ɲɔgɔn ladi ni sabali ye. Nin tigilamaw, nin naani kɛbagaw de ye maa tan ɲanen ye diɲɛ kɔnɔ. N'a bɔra nin na, ni e ma kɛ mɔmini ye, i ma kɛ baara ɲumankɛla ye, i tɛ mɔgɔw yamaru ni tiɲɛ ye, i tɛ mɔgɔw yamaru ni sabali ye, i yɛrɛ sabalilen tɛ, e tɔgɔ ye diɲɛ kɔnɔ bɔ fu sa fu. Ala m'an kisira k'an tanga ka bɔ o ma. Kira ye nin dugawu min kɛ, ni Ala sɔnna a ma, an b'a sɛbɛn k'a di photocopie k'a dilan k'a bila yan. Anw ta kɔni ye fɔli ni sɛbɛnni ye. Photocopie kɛla min b'a photocopie kɛ sa, min nana, n'i mana, n'i bɛ dugawu min ta, i b'a ɲininka, a mana min bɔ ka d'i ma, i b'a ka photocopie wari bɔ ka d'a ma. Ala m'an bɛnna sababa ma. Ni Ala sɔnna a ma, an y'a dɔn u kun kɛlen bɛ ka dɔw kɛ fɔlɔ k'u bila yan, jeli kun don. A dɔw dɔrɔmɛ 15. O ye photocopie kɛ sara ye, i y'a faamu? Photocopie, n'i nana i bɛna o photocopie fɛ yen, i bɛna ka na a ka 15 ta. Aa, minnu bɛ yen n'u ka baara don, technicien minnu bɛ yen walima minnu b'a kɔnɔ, i ye dɔrɔmɛ 10 d'u ma, i y'o k'i yɛrɛ ye. Aa, ma kɛ Ala ɲinɛ ma dɛ, Ala b'a kalama dɛ. Fɛn fɛn n'adamaden b'a kɛ, i ka tɔnɔ de b'a la. Nin kun y'Ala kira ka dugawu dɔ ye. Bon, dugawu wɛrɛ min dalen b'o kan, wa kana sallallahu alaihi wa sallam, ni dɔnni fasɔn bɛɛ ka ca. Dɔnni o dɔnni, n'i ye kuranɛ kalan k'a dɔn, o ye dɔnniw na kuntigi ye. I ye hadisa kalan k'a dɔn, o ye o dalen b'o kan, o ye ɲɛɲinina ye. I ye fiqhu kalan k'a dɔn, i ye cikɛ ɲɛ kalan k'a dɔn, i ye tubabu kalan, i y'a kɛ. Dɔnni o dɔnni bɛ, a bɛɛ bɛ adamaden lase Ala ma, fo ni adamaden yɛrɛ n'i yɛrɛ y'i yɛrɛ lafili Ala ma. Dɔnni o dɔnni, ni hakilima de ye, i mana ye e sera ka nin dɔnni fana sɔrɔ, i tɔw cɛrɔ olu ma se k'a sɔrɔ, jɛni ye kɛrɛnkɛrɛn n'a ye? Ala masa min y'a d'i ma, o Ala dɔn. O tuma Ala kira tun bɛ mun fɔ dɔɔnin ko kun kun a ye dugawu min bila o la, sanga ni wagati bɛɛ a bɛ to k'a fɔ, a ko: Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni wa zidni ilman, alhamdulillah ala kulli halin wa a'udhu billahi min hali ahli an-nari. Ni dugawu min f'i ye, fɛn duuru de tun b'o kɔnɔ. Nin fɛnɛ, fɛn duuru bɛ nin fɛnɛ kɔnɔ. A b'a fɔ: Ala, ne y'a ɲini i fɛ, Allahumma, ya ma, anfa'ni, e ka ne nafa, bima, ni fɛn ye, allamtani, i ye n kalan fɛn min na, i ye n ladɔnniya dɔnni min na, n nafa n'a ye. N'i ye dɔnni, diɲɛ dɔnni o dɔnni dɔn, n'i m'a nafa sɔrɔ, ni barika t'a la, fu de b'i bolo. Nka sa, n'i ye nafa sɔrɔ, maaw de bɛ taa yaala k'i ɲini. A mana kɛ dɔn baara o baara ye, ni menuisier denmisɛn min ye a karamɔgɔ barika sɔrɔ, i dalen i ka so kɔnɔ, mɔgɔw bɛ t'i wele ka barika ka baara d'i ma. Nka sa, n'i ma barika ɲini, fu don. Mécanicien bɛ ten, diɲɛ baara baara bɛ ten, i kɛra technicien o, n'i ma barika sɔrɔ, fu don. N'i ye barika sɔrɔ, maaw bɛ t'i dalen na ko n'i bɛ baara kɛ. N dɛsɛra baara la, i ma baara ɲini. N dɛsɛra baara la, i ye fɛn min kalan, i m'a ɲini ni barika ye. Fɛn o fɛn bɛ yen, i bɛ maa kɛrɛfɛ, a y'i ta k'i bila a kɛrɛfɛ jagodenya la, i y'i kɔnɔna jɛ, i m'a janfa, n'a tigilama y'i labila don o don, ncinin min bɛ d'i ma, Ala bɛ barika don o la. Ni barika donna la, i yɛrɛ tɔgɔ bɛ fɔ. Parce que n'i ye janfa kɛ, a tɛ ɲɛ i bolo dɛ. Ala maa n'aw kisira k'a dɔn. Ala kira sallallahu alaihi wa sallam, sanga ni wagati, a bɛ to k'a fɔ ko: Ala, ne y'a ɲini i fɛ, i ka ne nafa ni fɛn ye, i ye ladɔnniya fɛn min na. O tuma, dɔɔnin bɛɛ ka kan, dɔɔnin bɛɛ, hali ka pelu ta ka jɛnjɛn cɛ k'a kɛ bɛnni kɔnɔ, n'i bɛ se o kɛcogo ɲuman na, maaw bɛ t'i ɲini. O n'i y'a barika sɔrɔ, i bɛ nafa sɔrɔ a la, i yɛrɛ bɛ laban ka kɛ patɔrɔn ye. Hali wotoro bolili, n'i tugura karamɔgɔ min kɔ, n'a karamɔgɔ y'i labila don min ni barika ye, i yɛrɛ laban bɛ laban ka kɛ wotoro karamɔgɔ ye. Diɲɛ baara bɛɛ don, mɔgɔ sanko ka taa se morikalan kɔni ma, o kɔni i t'o tɔnɔ sɔrɔ fiyewu, i t'o barika sɔrɔ fiyewu, f'i k'o barika ɲini i karamɔgɔ fɛ. Diɲɛ baara bɛɛ bɛ ten. Kira tun b'a fɔ: Ala, n y'a ɲini i fɛ, i ka n nafa ni fɛn ye, i ye ladɔnniya fɛn na, fɛn min na. N'a y'o fɔ, a bɛ tila ko: wa alimuni ma yanfa'uni. Ala, e de bɛ ne ka nafa dɔn ka tɛmɛ n kan. Fɛn min bɛ n nafa, Ala, n kalan o la. Y'a dɔn, n'i ye dugawu bɛ fɔ i ye, dugawu kɔrɔ, dugawu bɛ kɛ don dɔw la, a bɛ jaabi o don. A dɔw bɛ yen, a tɛ minɛ o don. Saraka dɔw bɛ bɔ don min, a tɛ, a bɛ jaabi o don. A dɔw bɛ yen, a tɛ jaabi o don, nka sa kɔfɛ a bɛ na jaabi. N'i ye dugawu kɛ, ni dugawu jaabi don sera, e yɛrɛ sigilen tɛ fɛn min kunna dɔn, i tɛ fɛn min kalama, o bɛ na f'i ye. Ala kɛra b'a fɔ Ala de ye, a ko: Ala, ne b'a, e b'a dɔn fɛn min bɛ ne Muhamadu nafa, n kalan o la. Kira kan t'a kelen ma, nin dugawu dilanlen bɛ ka bila mantonw de ɲɛ. A ne kɔni n tɛ cogo dɔn, n ma cogo sɔrɔ. I ma cogo ɲini, n'i ye cogo ɲini, i bɛ cogo sɔrɔ. E ka cogo ɲini bani, i bɛ cogo sɔrɔ. Ala ye masa min ye, a ko: ad'uni astajib lakum, a ye n wele, n b'aw laminɛ. Ala tilara, Ala kɔni tilara, a ye n wele, n b'aw laminɛ. O tuma, a ka nabi ɲuman tun bɛ min kɛ sanga ni wagati bɛɛ, a bɛ min fɔ, o de fɔtɔ fili ye nin ye. A b'a fɔ: Ala, fɛn min bɛ ne nafa, e ka ne ladɔnniya o la. N'a y'o fɔ yan, a bɛ tila ka wa zidni ilman, Ala, dɔ fara ne kun, e ka ne jiri dɔɔnin na. Don o don, adamaden n'i bɔra, kira ko dɔɔnin bɛ, kalan bɛ daminɛ kabini bamunan kɔnɔ fo ka t'i don kaburuden kɔnɔ. Don o don, i bɛ kura. y'a mɛn, n'i y'a mɛn, i b'o, ni Ala y'i kɛ hakilima ye, i b'o ɲɛɲini, i bɛ t'o de la fo ka taa saya s'i ma. Don o don i bɛ dɔnni kan k'a ɲini. Dɔnni ale de kɔnɔ fɛrɛlen don. Dɔnni a tɛ yɔrɔ kelen na dɛ. Dɔnni ka ca kojugu, dɔnni ka ca kojugu, dɔnni fasɔn bɛɛ lajɛlen ye dɔnni ye. N'a ye nin fɔ, a b'a ko alhamdulillah, a b'a ko tanu bɛ Ala ye ala kulli halin, lahala bɛɛ kan. N'a tilar'o la, a b'a ko a'udhu billah, ne bɛ tanga ɲini Ala fɛ, min hali ahli nari, jahanamadenw ka lahala, n bɛ tanga ɲini Ala fɛ, Ala k'an kisi ka bɔ o ma. Parce que jahanamaden lahala bɛ taa diɲɛ yɔrɔ yan de, i b'a baara de kɛ, i bɛ sa a kan, i bɛ kɛ jahanamaden ye. Ala kɛra tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ jahanamadenw ka lahala ma. Bon, nin fana ye fɛn duuru ye. Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni wa zidni ilman, alhamdulillahi ala kulli halin wa a'udhu billahi min hali ahli an-nar. Nin fɛn duuru, Ala ne nafa ni fɛn ye, i ye n ladɔnniya min na, Ala n ladɔnniya fɛn na, fɛn min bɛ n nafa. Ala ye ka ne jiri dɔɔni na, ne bɛ Ala tanu lahala bɛɛ kan, ne bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ jahanamadenw ka lahala ma. Ala kɛra kun bɛ nin dugawu duuru fana kɛ. Ni nin ye fɛn duuru fara ye ɲɔgɔn kan k'o don dugawu kelen kɔnɔ, ko nin de ma ko jawami'ul kalimi. Ni hadisa in, Tirmidhi nana ni hadisa in ye, Abu Hurairah ye fana ye hadisa in mafila. Wa kana aktharu du'aihi sallallahu alaihi wa sallam, Ala kɛra ka dugawu sɔn caman, a kun bɛ min kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ, o de ye rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ya anw ma, e ka anw sɔn diɲɛ la ɲuman na, i k'an sɔn lahara ɲuman na, i k'an kisi k'an tanga ka bɔ jahanama lasaba tɔɔrɔ ma. Nin kun ye Ala kɛra ka dugawu sɔn caman ye. O de kosɔn i mana ye alimamu minnu ka dugawu kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, u bɛ rabbana atina fi dunya hasanatan, u bɛ ka Ala kɛra de ladege dɛ. O de kosɔn hali n'i taara hiji la, urukunu fila bɛ yen, seleke fila bɛ yen, u b'a fɔ seleke dɔ ma ko urukunu yamani, dɔ bɛ yen o ye hajar laswad urukunu ye. O fila ni ɲɔgɔn cɛ, dugawu si ma ɲini y'i taara fɛ i k'o kalan o kɔnɔ ka tɛmɛ nin kan. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Kuranɛ aya don, a bɛ suratu Bakara kɔnɔ. Parce que kira ka dugawu la fanba de kun ye nin ye. Ya anw ma, rabbana, ya anw ma, atina, e ka anw sɔn, fi dunya, diɲɛ kɔnɔ, hasanatan, an sɔn ɲuman na, wa fil akhirati, k'an sɔn lahara, hasanatan, ɲuman na, wa qina, i k'an tanga, adhaban nar, ka bɔ jahanama lasaba ma. Kira kun bɛ nin hadisa in nin dugawu in kalan sanga ni wagati bɛɛ. O tɛmɛnen kɔ, kasifutigiw, maa minnu bɔ yen n'Alahu taala ye kow jarabi yira u la, ka kow jarabi, k'olu dama ko kasifutigiw, olu y'a ye n'i ye adamaden ye bolo dɔ la sisan, bolo min man di ye, i ye adamaden ye cogo dɔ la, cogo dɔ man, cogo min man di ye, i ye maa ye bana dɔ kɛlen bɛ k'a kɛ cogo dɔ la, maaw bɛ Alahu akibaru fɔ min na, i y'a ye yɔrɔ min kɔrɔ, rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Walima i ye mɔgɔ ye tiɲɛni b'a la, i t'a fɛ o ɲɔgɔn k'i sɔrɔ, i ko rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Walima i ye mɔgɔw ye, u bɛ k'a bugɔ, mɔgɔ dɔ ye sisan, mɔgɔw bɛ k'a bugɔ, o lahala in, o malo min filɛ, o man di i ye, i ko rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. N'i y'o kalan lahala o lahala kan, n'i ye lahala min ye, n'i ye nin kalan, Ala t'o lahala fana si ma. Bon, ninnu de ye dugawu ye, nin kun ye Ala kɛra ka dugawuba ye. Ni hadisa Bukhari nana n'a ye, Muslimu nana n'a ye, Anasi de y'a fɔ, min ye san 10 kɛ Ala kira nɔfɛ, n'a bɛ baara k'a ye, kira ye dugawu k'a ye si la, ka dugawu k'a ye kɛnɛya la. Den min sara tɛ dɛ, a ye den min, Ala kira ye dugawu k'a ye denko la. Den min ɲɛnama n'a y'o to, den 108, minnu sara ɲin t'a la, 108. Anasi a ye san 100 ni kɔ sɔrɔ, ɲinkisɛ kelen ma burun ka bɔ a da, a ɲɛkisɛ fila dafalen bɛ, a ma bere ta ka bi ka k'i sen s'a la. O Anasi o de ko ten, a ko nin duwawu in Ala kira tun b'a fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam, kira ka duwawu wɛrɛ bɛ yen, o ɲininen don silamɛkɛ fɛ i k'o kɛ. Moriw ka kɛ kun dɛ, olu b'o ninnu k'aw kɛrɛfɛ, e b'a m'o la, u tɛ fɛn f'i ye. Kira de b'a kɛ, n'i dun b'a kɛ, min fɔlen bɛ Alahu taala b'o k'i ye n'i b'a kɛ. Nka ne tɛ arabukan dɔn dɛ, ne bɛ se ka nin kalan cogo di? N'i tɛ arabukan dɔn, i ma pɛridi. N'i tɛ arabukan dɔn, i pɛridira mun na? Bari a dɔɔnin t'i sɛbɛ la de, a dɔɔnin t'i sɛbɛ la. N'a dɔɔnin b'i sɛbɛ la, i b'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn. O jeli jeli don, n fa man don kalan la, o ye fugariya ni fagobagantuya kuma de fɔli ye. Ni dugu jɛra ka taa Bamakɔ legominda la, i bɛ 200 galon ni hakilina min ye i fa min don o kalan la o. N'i y'a sɔrɔ ni fɛn min ka di maa ye, sanga ni waati min de fɔ, salabagatɔ niyɔrɔ tɛ diɲɛ la, i niyɔrɔ tɛ lahara. Salabagatɔ, i niyɔrɔ tɛ diɲɛ la, i niyɔrɔ tɛ lahara. Wa bakilu, maa min dɔrɔn bɛ tile tɛ tile la ka di maa ma, a bɛɛ bɛ tɛmɛ e kun kan, a tɛ foyi ɲɛna, i tɛna a ɲɛ dɔn. N'i tɛ bakili ye, ni duwawu dɔw kalan ɲɛdɔnni, denmisɛnninw bɛ yen bi, alhamdulilahi rabbil alamin, an bɛ Mali silamɛw tɔn. A bɛɛ hamina bɛɛ n'a den ye, hali ni min den bɛ ekɔli la, dugu mana jɛ fɔlɔ, u b'u bila ka taa ko ka taa seli suran dɔn. Ni min den bɛ ekɔli la, ni vacances sera, an bɛ wagati min na sisan, dɔw kɛlen bɛ ka karamɔgɔw de ta min b'u denw kalan diinɛ la u ka so kɔnɔ. Sanko denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ madarasa la, u caman bɛ yen, u kalannen don. N'i y'o dɔ dɛn, i ma kɛ bakoli ye, i ko n den, sisan ni wula fitiri mana seli, i kana n kalan ni duwawu in na. Ayi, a bɛna i ka fitiri seliji d'i ma, parce que a b'a dɔn n'a y'i kalan a taatɔ i bɛna min d'ale ma, a b'o dɔn. O ye musokɔrɔba ye ko n den, sɔgɔma i bɛna n kalan. Den bɛ soli ka na, parce que a b'a dɔn e bɛ i bɛna kafe min min i fɛ yen, i bɛna sɛsogo min dun, o tɔ d'ale ma. N'a o dira ma, n'a y'o dun, i bɛ a taatɔ dun, i bɛ wari min d'a ma, a bɛ n'i kalan o kosɔn. Ni adamaden n'i ma kɛ bakili ye, i bɛ kalan o. K'a fɔ ko ne tɛ nin duwawu dɔn, walahi o kɔni an taara k'o kɔni da. A bɛ fɔ i ye dɔɔni dɔɔni, hakili mana girin cogo o cogo, han, jurukisɛ sera ka nɔ bila farakuru la ni ji bɔ ye, fo ka dingɛ tigɛ farakuru la cogo min, n'a bɛ taa ni ka fɔ k'i ye dusukun fana nana bila a la, i hakili na diya. Ala kɛra kun b'a fɔ sanga ni wagati bɛɛ, a ko rabbi a'inni wala tu'in alayya wansurni wala tansur alayya wamkur li wala tamkur alayya wahdini wansurni ala man bagha alayya rabbi ij'alni laka shakiran laka dhakiran laka rahiban مطواعا لك مخبتا إليك أواها منيبا رب تقبل توبتي وأغسل حوبتي وأجب دعوتي وثبت حجتي وسدد لساني وأهد قلبي واسلل سخيمة صدري آمين. على كرات من دووك ترمذين غنين دوويني باب أقرأ ابني ربي ياما أيني إكا ندمي ولا تعين علي إكا نما أدمي نكا ألا إكا ندمي إكا نما أدمي نكا وانصرني ألا إكا ندمي مين بكلام الله إكا ندم أكونو ولا تنصر علي إكا نجيكو دمينكا وأمكر لي ألا إكا ندمي نمان تكني ولا تمكر علي كلام ما كدب الجوم من نما وامكر لي الا اكدب النمان تغني ولا تمكر علي كلام ما كدب لي من نما واهدني الا كان كما وانصرني اكندم على من بغى ما كان ما مي يادرا علي نكا اكندم اتكلماك ربي يا ما اجعلني اكنك لك ايه شاكرا بركة بغي ذاكرا لك يعني كسما بغي راهبا لك إكان سرا بغي مطواعا لك إكان نمن بغي كتاسرا لا مخبتا إليك إكان ما جيس من يكتي الله تعالى ما أواها إكان دمك شي بغي منيبا إكان سجن بغي كتيما ربي يا ما تقبل توبتي نبي توبي منهم جاي ما استغفر الله منهم فوق عليك انا توبي منه واغسل حوبتي على جنوم من كده ما عليك كوكا بونلا واجب دعوتي عليك انا دعوه جابي وثبت حجتي على دلو من بنبولك على دلو سبتي من ما يرمي وسدد لساني إكان نم بسبب ما نما بقما واهدي قلبي إكان بسكون كما واسلل سخيمة صدري adamaden kɔniya min bɛ maaw disi kɔkɔ disi la ne ka kɔniya saba ka bɔ n disi la nin de tun ye ala kɛra ka dugawu ye Tirmidhi nana ni nin hadisa in ye nin na silamɛw i yɛrɛ k'a lajɛ kira ye fɛn jeli ɲini yan ala Ne mana kɛ ko o ko la, i ka n dɛmɛ. Ala kana maa dɛmɛ n kan. Ala, ni ne donna kɛlɛ la, i ka n dɛmɛ a kɔnɔ. Wala tansuru alayya, i kana maa dɛmɛ n ka kɛlɛ la. Wa amkur li, Ala, e ka dabali ɲuman siri ne ye. Wala tamkur alayya, i kana maa ka dabali jugu minɛ n ma. Wahdini, Ala, e ka ne kana. Wansurni, i ka n dɛmɛ ala man baga alayya, ni maa min yadara n kan ka n tɔɲɔ, i ka n dɛmɛ o tigilamaa kan. Rabbi, ya ma aj'alni laka shakira, i ka ne kɛ barikadabaga ye. Laka dhakira, i ka n kɛ kosumanibaga ye. Laka rahiban, i ka n kɛ siranbaga ye. Mutwa'an laka, ka n kɛ maa ye, maa min n'o tigilamaa bɛ tugu i ka yamarukan nɔfɛ. Mukhbitan ilayka, maa min maafaguya ka t'i ma, n'a ye duwawu o duwawu kɛ, n'a ye bato o bato kɛ, a dalen b'a la k'i b'a minɛ. Awahan, i ka n kɛ damakasibaga ye sanga ni wagati bɛɛ, n ka kulo i la. Muniban, i ka n kɛ seginbaga ye sanga ni wagati bɛɛ. Ni n taara ŋaɲa kɔnɔ, n yɛrɛ k'a dɔn n bɛ ŋaɲa kɔnɔ, n ka segin ka t'i ma, i k'o nɔgɔya n ye. Rabbi, ya ma taqabbal tawbati, ne ka tuubi i k'o minɛ. Wa aghsil hawbati, n ka junumu i k'o ko ka bɔ n ma. Wa ajib da'wati, i ka n ka duwawu jaabi. Wa sabbit hujjati, n ka dalilu i k'olu sabati. Wa saddid lisani, i ka n nɛn bɛn sawaba ma, sawaba kuma fɔli ma, a n'a baara kɛli ma. Wa ahdi qalbi, i ka n dusukun kana. Waslul sakhimata sadri, n kɔgɔdisi la mɔnɛrɔminɛ min mana kɛ yen, i k'o sama ka bɔ n dusukun na ka ɲɛsin silamɛw ma. Nin de ye kun ye Ala kira ka duwawu dɔ ye, a tun bɛ min kɛ. Wa ni silamɛkɛ, n'i bɛ to ka nin kɛ, i tila o tila seli la, i bɛ nin kɛ. I tila o tila seli o seli la, n'i tilara, n'i bɛ nin kɛ, kuma minnu b'a kɔnɔ, Alahu taala bɛ a duwawu jaabi ma. N'a duwawu jaabir'i ma, fɛn fɛn ɲinina Ala b'a bɛɛ k'i ye. A fɔlɔ fɔlɔ, i mana don ko o ko la, a b'i dɛmɛ a kɔnɔ. A filanan, ni maa ko k'a bɛ bin i kan, Ala b'i dɛmɛ a tigi kan. A sabanan, ni maa ko k'a bɛ dabali jugu da i ɲɛ, Ala b'a dabali ɲuman tigɛ, i bɛ tɛmɛ, i bɛ bɔ, i bɛ kisi cogo min. A naaninan, Ala b'i kana. A duurunan, ni maa nana bin i kan k'a b'i tɔɲɔ, Ala b'i dɛmɛ a tigilamaa kan. O tɛmɛnen kɔ, ka barika da Ala ye, Ala b'o nɔgɔya i ye. Ala tɔgɔ fɔli, o bɛ nɔgɔya i ye. Siran Ala ɲɛ, o bɛ nɔgɔya i ye. Ka tugu Ala ka yamarukan kɔ, o bɛ nɔgɔya i ye. Ka k'i n'i ye bato o bato kɛ, k'i jigi da ko nin bato minɛna, Ala b'o nɔgɔya i ye. A bɛ damakasi nɔgɔya i ye, a bɛ seginni nɔgɔya i ye. O tɛmɛnen kɔ, a b'i ka tuubi minɛ. O tɛmɛnen kɔ, i bɛ kojugu minnu kɛ, jurumunko minnu kɛ, a b'u ko ka bɔ i nɔfɛ. A b'i ka dugawu jaabi, a b'i ka dalilu sabati yɔrɔ bɛɛ, a b'i nɛn sabati. O tɛmɛnen kɔ, a b'i dusukun kana. Ni adamaden dusukun kanana, ni dusukun kanana dɔrɔn, a ko ma asaba min musibatin illa bi idhnillah wa man yu'min billah yahdi qalbahu. Foyi tɛ maa sɔrɔ masiba la fo i k'a sɔrɔ Ala jɛnna n'a ye. Ni maa min dara Ala la, Ala b'i dusukun kana. Ni fɛn fɛn nana maa dusukun kana ni tigilamaa ma, a tɛ adamaden ye, a bɛ Ala dɔrɔn de ye. Cɛnin wulila Ala de la, bi m'an bila diɲɛ kɔnɔ, nin ɲɔgɔn ma sɔrɔ, i mana ye nin kɛra nin la, Ala de sababu ya, Ala de y'a kɛ. Nin de ye dusukun kana ye. O tɛmɛnen kɔ, fɛn min ka jugu fɛn bɛɛ ye, o ye mɔnɛ yɔrɔ minɛ ye. Ni maa ye kojugu k'i la k'a mɔnɛ minɛ i kɔnɔ, n'i ye tajuru sara bɔ sɔrɔ don, n'i ma tajuru sara karisa la, n'i ye Ala wele dɔrɔn, Alahu taala b'o ta ka a b'o kisi o ma. O de ka jugu fɛn bɛɛ ye, parce que i ka ɲuman kɛlen baraji bɛ tiɲɛ. N'i y'i fɛn sɔrɔ don o don, i b'a fɔ k'i bɛ tajuru sara. Nin ye Ala kira ka dugawu dɔ ye. Tirmidhi nana ni nin ye. An bɛ ka hadisa minnu, dugawu minnu f'i ye, hadisa ba 6 min bɛ yen n'a fɔra ko maa k'i jigi da o kan, a bɛɛ bɛ ka bɔ o de kɔnɔ. Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasai, Ibn Majah, Tirmidhi. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam, ala kira kun kɛra ni sanga ni wagati bɛɛ a bɛ to k'a fɔ Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu Allahumma inni a'udhu bi'izzatika la ilaha illa anta an tudillani anta al-hayyu la tamutu wal jinnu wal insu yamutuna. Don o don kira b'a fɔ Allahumma ya ma laka aslamtu, ne ye n yɛrɛ kun di e de ma, wa bika amantu, min libana ni Allahu ta'ala de ye, wa alayka tawakkaltu, n ye n wakali sɛmɛ e Ala de kan, wa ilayka anabtu, ne seginna ka ti e Ala de ma, wa bika khasamtu, i mana ne ye kɛlɛ o kɛlɛ kɛ, n b'a kɛ ni e Ala de ye, jigi tɛ n na ne tɛ. Allahumma ya ma Inni k'a dɔn ne a'udhu ne bɛ tanga ɲini kɛ bi'izzatika n'e ka bonya ye la ilaha illa anta maa wɛrɛ tɛ n'e tɛ an tudillani ala n b'a ɲini i kana n lafili anta alhayyu e de ye masa ɲɛnama ye la tamutu e tɛ sa fiyewu wal jinnu jinɛ wal insu ani adamaden bɛɛ yamutuna bɛɛ bɛ sa sanga ni wagati bɛɛ ala kira kun bɛ nin kɛ wa n'i bɛ nin kɛ han ala b'a dɔn ko i y'i ka ko d'ale ma a tɛ bɔ i ni ni cɛ i ko k'i limaniyana n'a ye a tɛ bɔ i ni maaw cɛ i ko k'i y'i wakali sɛmɛ a la fɛn o fɛn n'i b'a ɲini i jigi tɛ yɔrɔ min na a b'a d'i ma yen parce que a ko wa man yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib a ko wa man yatawakkal wasabaga ye wa i bɛ fɛn min ɲini a b'a i bɛ s'o ma parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ ko caman ɲini a tɛ ɲɛ u bolo n'u ye ko ɲini a ɲɛtuma o b'a sɔrɔ a tiɲɛna n'i bɛ nin dugawu kɛ i ma nin ni da diɲɛ fɛn o fɛn kan i b'a sɔrɔ nin dugawu n'i b'a kɛ i ma nin ni da diɲɛ fɛn o fɛn kan n'a ka di ni ye Alahu taala b'a nɔgɔya i ye i tɛ fɔ a kɔ fiyewu dɔw bɛ yen u bɛ ko ɲini fo ka taa se u bolo bɛ ɲini ka d'a kan dɔrɔn a bɛ taa k'u dan o tɛ o tɛ n'i ye nin bɛ nin dugawu kɛ o t'o ye dɛ ni dugawu minɛ n'i ma n'i ma nin miiri da fɛn o fɛn kan ala yɛrɛ de bɛ don i ye ale de b'a ɲini i ye k'a ɲɛ i bolo k'a minɛ i bolo ala k'a ɲɛ an bolo ala m'a minɛ n'an bolo ninnu ye dugawu ye n b'a fɔ n y'a fɔ aw ye cogo min n bɛna a bɛɛ sɛbɛn k'a bɛɛ bila yan baba ba bi yan nɔ baba tarawele bi yan ni sɛbɛn yan n'an m'ale sɔrɔ yan a bɛ technicien dɔw sɔrɔ yan u b'a u b'a copier k'o bila dugawu in kelen kelen bɛɛ n'i mago bɛ min na i b'a san n'a nege a caman nege b'i la i bɛna i bɛ kelen kelen ta a bɛɛ la ka taa n'o ye n'i ye dɔ kalan n'i y'o dɔn dɔ wɛrɛ tɛ i mana an bɛna maa ɲini maa min bɛ se ka a traduit français fana la ka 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 a bila parce que an bɛ nin ka min fɔ a duwa mustajabu dɔ bɛ yen u bɛ k'a feere a dɔw traduit français la ni duwawu ninnu b'a kɔnɔ ni duwawu ninnu b'a kɔnɔ a a bɛ a sɛbɛnnen bɛ latin na n'i ko allahumma arabukan na a sɛbɛnnen bɛ français la allahumma i ko laka aslamtu a sɛbɛnnen bɛ français la laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu allahumma inni a'udhu bi'izzatika la ilaha illa anta an tudillani anta alhayyu la tamutu wal jinnu wal insu yamutuna bukhari nana ni hadisa ye muslim nana n'a ye jɔnni ye hadisa in bɔ abdulayi bin abbas ko ala kira kun bɛ ten wa kana sallallahu alaihi wa sallam ala kira kun kɛra ala ma kisi ni nɛɛma jidila ma yaqulu a bɛ to k'a fɔ a ka duwawu la allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa wal-afafa wal-ghina ala ne b'e deli kanan sira i k'an kana k'an bila kanan sira kan ala ne b'i deli ala ɲɛsiranya i k'an kana k'an bila ala ɲɛsiranya baara kan ala ne b'e deli yɛrɛ sɔminɛ k'an yɛrɛ sɔminɛ ka bɔ haramu kow kɛli ma jɛnɛya b'o la haramu nafoloko b'o la a bɛɛ i kana n sɔminɛ ka bɔ a bɛɛ ma ala ne b'e deli alghina nafolotigiya la a b'e de bolo ni ala ye maa min kɛ nafolotigi ye de ye nafolotigi ye parce que n'ale ko k'a b'i kari a bɛ ncinin min d'i ma a b'a n'a kari d'i ma o b'i ɲa n'ala m'i kari n'ala m'i kɛ bana ye n'i y'a diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ a caman b'a fili i bolo nka e sɛgɛnnen don a t'i ɲa i bɛ ala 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 bɛ deli ala de kira tun bɛ nin de fɔ allahumma ya ma inni as'aluka al-huda ne b'e deli kana sira la wattuqa mi deli ala ɲɛsiranya la wal afafa yɛrɛ sɔminɛ mi deli o la wal ghina ani kari mi deli o la n'a y'an diya duwawu minnu ni filɛ k'u fɔ an bɛ se k'a saba saba fara ɲɔgɔn kan k'o sɛbɛn u b'o kɛ n'a y'an diya an bɛ se k'a kɛ ten parce que a ɲininen don ninnu duwawu kelen tɛ fɛn ɲɛ adamaden ye o nin ye ala kira kun tile ye olu kelen bɛ ka ala gasi tanga anw bi ala gasi jumɛn tanganen bɛ maa kan k'i da don min na i da b'a la i da man ka don min na i da b'a la fini min t'i kana i bolo y'o jukɔrɔ i ɲɛ bɛ ka haramu filɛ da bɛ k'a fɔ tulo bɛ k'a lamɛn i bɛ ka taama la fini b'i kan na e bɛ n'anw ma ala wele ka caya an bɛ kisi cogo di nka sa da ma sɔgɔ dɛ da ma sɔgɔ an ɲɛ parce que ala ye nana a y'a fɔ an ye suratu fatir kɔnɔ thumma awrasna alkitaba alladhina istafayna min ibadina o komi anw masa an ye kuranɛ kɛ tiɲɛ ye k'a di maaw ma an yɛrɛ ye masa minnu sugandi an ka jɔnw na an kira ka mantɔn an k'a dɔn an sugandilen don maa maa n'i ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah ala ka sugandi b'i nɔfɛ maa maa n'i dalen bɛ kuranɛ n'i bɛ kuranɛ kalan ala ka sugandili b'i nɔfɛ maa maa bɛ farida duuru seli ala ka sugandi b'i nɔfɛ sisan o de b'a seli jama la A ko anw ye kuranɛ di maaw ma tiɲɛ ye, an ye minnu sugandi kabini an ka jɔnw na. Ala yɛrɛ nana i sigi sa, an tɔ ye min ye, a y'o fɔ. A ko jɔn minnu don, faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khayrati bi idhnillah zalika huwa al-fadl al-kabir. A ko ni jɔn minnu f'i ye nin ye, n y'u sugandi, dɔw b'u la ni dugu jɛra fo ka taa se miniji ma, fɛn fɛn bɛ adamaden coro jahanama kɔnɔ, ka baara y'o de ye. Nka ni seli mana sera, bɛɛ seli o karisa n ka silamɛya tɛ minɛ, n ka bato tɛ minɛ. U ko k'i k'i jija i kunkan donni na, ani tato ani ala cɛ, a tɛ taa seli ma wa? N'a bɛ taa seli, e k'i jija i kunkan donni na sa. A ko wa minhum muqtasidun, a ko mɔgɔ dɔw b'u la, ni dugu jɛra, n'a ye ɲuman dɔ kɛ, a bɛna juguman dɔ kɛ. N'i ye ɲuman ni juguman bila balance la, a bɛ ɲɔgɔn ta. A ko wa minhum sabiqun bil khayrati, dɔw b'u la kabini dugu mana jɛ fo ka taa se su binni ma, adamaden kɔngɔmanen bɛ k'u sigi u da la, u bɛ hɛrɛ de ka kɛ maaw ye, u bɛ ɲuman de kan k'a kɛ, ala ko fɛn min ka kan ka kɛ, u bɛ mɔgɔw kɔ a bɛɛ kɛli la, hɛrɛ ko bɛɛ la. A ko zalika huwa al-fadlu kabir. Nin fɛn saba yɛrɛ ye, nin saba bɛɛ ni kira ka mantɔn ye kaban dɔrɔn, ala yɛrɛ ko huwa al-fadlu kabir. A ko nin de ye ala ka fisamantiya ye, min ka bon, fisamantiyaba de ye nin ye, kira ka mantɔnya sɔrɔli ye fisamantiyaba de ye. Nka sa, a ye seli bila fɛn bɛɛ ɲɛ han, a ka dɔw ɲin bɔ a rɔ dɛ. Hinɛ, a k'o fara aw bolo dɔ la, dusukun karili ka da k'i majigin ala ye, a k'o k'a taasira ye. Diɲɛ si tɛ bɛrɛ ye, a man ca, saya bɛ na, maa tɛ wagati dɔn a la, a bɛ n'i ma cogo bɛɛ lajɛlen na. I b'a fɔ i dɔn n ka labɛn, e ka labɛn tɛ bɛn a na tuma ma. I bɛ b'a fɔ a cɛ, an yɛrɛ bɛ nin wagati la, an bɛ denmisɛnya la, o bɛ kɛ a na tuma wagati ye. Ala m'an kisira k'an tanga, maa tɛ cogo dɔn masa min na. I ka na ɲuman ye min kɛ, n'a y'a wele, a wele kosɛbɛ koyi. Mɛ ɲuman tun bɛ ala kira wele, ala wele, ala kira tun bɛ ala wele wagati minnu kɔnɔ. N ko ne ka nin wagati min f'i ye, san 23 in de kɔnɔ don, san 23, ka bɔ kira si san 40 na ka taa san 63 la, a fatura si san 63, a bɛ ka ala wele nin de kɔnɔ. E si sera cɛkɔrɔba lankolon, e si sera san 60, 70, 80 ma, halisa e miiri tɛ da foyi kan fo diɲɛ. Alabato t'i ma sɛbɛ ye. O tuma mun don sa? I bɛ mun ɲini? Diɲɛ t'i ta ye o. I mana hɛrɛ hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ, i bɛ sama k'i bɔ a rɔ. Ni diɲɛ hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ, n'a sɔrɔ diɲɛ hɛrɛ, i y'a villa ɲumanw dɔn, i y'a mobili ɲumanw sɔrɔ, i y'a muso ɲumanw furu, i y'a hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ, i y'a nafolo caman sɔrɔ ka fɛn bɛɛ kɛ, n'a sɔrɔ saya kun t'a a kɔfɛ, a ka di o. Saya de b'a kɔfɛ. A bɛna tuma jumɛn? I bɛ sa jeli bolo, i ɲinw don wa, i juguw don, i b'i don don cogo jumɛn na? Ni sara wari min bɛ, a bɛ kɛ cogo di? Minnu y'u kɔnɔna jɛya k'u taw yɔrɔ fɔ, olu taw bɛɛ ma yɔrɔ ɲɛdɔn o. E min ko k'i b'i kɔnɔna jɛya k'i don i ka denbaya la, i tiɲɛ ka fara k'i don o la, ka t'i kungo fɔ maa ye, maa minnu ti, n'i sara don min, dɔw yɛrɛ na nkalon da i la k'u ka juru b'i la. A dɔ kɛra cɛ dɔ taara hiji la, a mɛnna, a tununna, o m'a ye, a nana fɔ so k'a sara. A fɔlen ko a sara tuma min, a yɛrɛ danayamɔgɔ dɔw nana k'olu kun y'u ka wari dɔ kalifa a la, ka wari hakɛ caman fɔ k'o kun kalifara a la. Ɔ, komi a sara, somɔgɔw y'o wari san o tigilamaa ye. Ja cɛ ma sa, cɛ tununnen kun don. Ala nana kɛ cɛ nana ye ka bɔ wagati jan tɛmɛnen kɔnɔ, muso y'a sɔrɔ muso ye furujɛw bɛɛ kɛ ka bɔ kan f'u furula. Cɛ nana, cɛ nanen, diɲɛ kura de jɔra o don. Mun na a tɛ? Ayiwa, somɔgɔw ko anw y'a mɛn k'i sara, i ka wariw kɛra tan. Nka mɔgɔ dɔw nana k'u kun ye kalifa ko mɔgɔ jeni, u y'u tɔgɔ fɔ ko ka t'u wele ka na. Olu t'a dɔn ko cɛ nalen bɛ. U nana sigi tuma min, cɛ bɔra k'a sigi: karisa, e ka wari kalifalen tun bɛ ne ma. Kuma suli dɔrɔn de tora sa koyi. A y'a sɔrɔ a ka ale de ka wari tun b'olu la. Diɲɛ falen bɛ kalabanci ni nangaraba gansan na bi. Minnu tilenna k'u taw ɲɛfɔ, olu sɔrɔla, olu yɛrɛ olu ta dɔ b'a sɔrɔ. Sango n'i y'i dogo i faso la, n'i y'i dogo i faso la, i ye fɛn min sɔrɔ, a tɛna kɛ fu ye. Diɲɛ, an bɛ wagati min na bi, maa k'i i kungo fɔ, i halala de ye halala ye, a ɲɛfɔli maaw ye, o t'a k'u ta ye o. U tɛ se k'i bali dugawu kɛli la ala o tuma. Nin de kun y'i ka nabi ɲuman ka duwawu ye, ala kira tun bɛ duwawu minnu kɛ sanga ni wagati bɛɛ, sallallahu alaihi wa sallam. Ala kira kun kɛra a bɛ se ka mun fɔ ko kura? Anw tɛ jɔrɔ ni jurumu ye bi dɛ, anw bɛ jɔrɔ ni wari de ye. Maa si t'a fɔ ko Ala, ne ka jurumu cayara, Ala yafa n ma. Maa si t'o fɔ. Ala, wari di yan dɔrɔn, hɛrɛ kɛ n ye, n dɔyɔrɔ, n bɛ dɔyɔrɔ min, dɔ fara n dɔyɔrɔ kan, dɔ fara n ka dawula kan, o dɔrɔn de bɛ ɲini. Ala kɛra kuma min kɛ sanga ni waati, a b'a fɔ: Allahumma aghfir li khati'ati wa jahli wa israfi fi amri wa ma anta a'lam bihi minni. Allahumma aghfir li jiddi wa hazli wa khata'i wa amdi wa kullu dhalika indi. Allahumma aghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lam bihi minni. Anta al-muqaddimu wa anta al-mu'akhiru wa anta ala kulli shay'in qadir. Muslim ye hadisa in nati, Bukhari nana n'a ye, Abi Musa ka hadisa don. Hadisa in kɔrɔ ye jumɛn? Ala, ne y'a ɲini i fɛ, ne porokotola ka fɛn minnu kɛ e kutako la, n'a kɛra n bolo porokotola la, Ala, o yafa n ye. Ala, ne ka jahiliya, n ye fɛn min kɛ, ne ɲuman don, n kun t'a dɔn, ja juguman don, Ala, o yafa n ye. Ala, ne ye dantɛmɛ min kɛ n ka baaraw la, dantɛmɛ ka ko kɛ k'a dantɛmɛ, n y'o dantɛmɛ minnu kɛ, Ala, n y'a ɲini fɛ k'o yafa n ye. Ala, o tɛmɛnen kɔ, n y'a ɲini fɛ i ka fɛn yafa n ye, e yɛrɛ bɛ min dɔn ne la ka tɛmɛ n yɛrɛ kan, n yɛrɛ ye ko dɔ kɛ, ne yɛrɛ t'a dɔn, e Ala b'a dɔn, i k'o kɛ n ye. Allahumma ya ma aghfir li jiddi. Ala, ne bɛ fɛn min kɛ sɛbɛ ye n sɛbɛ la, o yafa n ye. Wa hazili, ani n ka ɲɛnajɛw. Yɔrɔ adamaden bɛ ɲɛnajɛ kuma dɔw fɔ, i b'a sɔrɔ Ala de bɛ dimi. N'Ala dimina i kɔrɔ ɲɛnajɛ kuma la dɔrɔn, a bɛ minɛ. A ko ne ka ɲɛnajɛ, i k'o yafa n ye. Wa khata'i, n ka forokotokow, i k'o yafa n ye. Wa amdi, n ye n tugu ka min kɛ, maa yɛrɛ b'i tugu ka alakuta dɔw kɛ, i yɛrɛ b'a dɔn i b'i tugu k'a kɛ. Ala, n ye n tugu k'o min kɛ, i k'o yafa n ye. Wa kullu dhalika indi. Ala, n filɛ ka nin min bɛɛ f'i ye, nin bɛɛ bɛ ne yɔrɔ koyi, nin bɛɛ patɔrɔnba ye n ye. N bɛ ko dɔw kɛ sɛbɛ la, n bɛ ko dɔw kɛ tulonkɛ la, n bɛ ko dɔw kɛ porokotola na, ko dɔw bɛ min tugu k'a kɛ, n bɛ nin de bɛ n na. Ala, nka ne e de, n y'a ɲini i fɛ i ka yafa n ma. Ala, n y'a ɲini i fɛ, aghfir li ma qaddamtu, n ye jurumu min kɛ ka tɛmɛ, i k'o yafa n ye. Wa ma akhartu, n bɛna jurumu min kɛ, a ma kɛ fɔlɔ, n b'a ɲini i k'o yafa n ye. Wa ma asrartu, n ye min kɛ dogo la, Ala, i k'o yafa n ye. Wa ma a'lantu, n ye min kɛ bangeni na, Ala, i k'o yafa n ye. Wa ma anta a'lam bihi minni, i b'a sɔrɔ ne ye jurumu yɛrɛ dɔ kɛ, ne t'a dɔn, e Ala de b'a dɔn ka tɛmɛ ne kan, i k'o yafa n ye. Anta, e Ala tigitigi, al-muqaddimu, e de bɛ maa kanan ka taa ɲɛfɛ. Wa anta, e Ala, al-mu'akhiru, e de bɛ maa bila kɔ. Wa anta, e Ala, qadiru, e de ye se masa ye, ala kulli shay, diɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan. Nin ye duwawu dɔ ye Ala kira bolo, sallallahu alaihi wa sallam, a tun bɛ nin duwawu kɛ. Nin ye nin min fɔ, Sheikhani nana ni nin hadisa in ye, olu de y'a mafila, Abi Musa nana n'a ye. O tuma nin ye kira ka duwawuw ye. N y'a fɔ cogo min, an balimakɛ baba bi yan nɔ, a bɛ an bɛn'o sɛbɛn k'a d'a ma, a b'u photocopie k'a bila yan ni maa min ser'o ma. Wa kana akthar du'a ye, kira ka duwawu sɔrɔ caman kun kɛra jumɛn ye? Parce que anw bolo o tɛ, an tɛ fɛn dɔw bɛ, an t'o jate ko ye. Bon, Ala, Ala kira dun, olu bɛ Ala dɔn ka se degré min na, kira tun bɛ duwawu min kɛ, n bɛna nin duwawu f'i ye. Nin duwawu ye duwawuba de ye, parce que maama, i b'a sɔrɔ sisan e den b'i bolo, den kɔ donnen b'i ma. Ni den kɔ donn'i ma, n'i bɛ to ka nin duwawu in kɛ dɔrɔn, Ala tala bɛ den kɔ segin ka s'i ma. Ni den kɔ donnen b'i ma, n'i bɛ nin duwawu kɛ dɔrɔn, Ala b'i den kɔ sama ka segin ka s'i ma. N'i ye muso ye, ni cɛ kɔ donnen b'i ma, n'i bɛ to k'a kɛ, Ala bɛ cɛ dusukun yɛlɛma k'a ɲɛsin i ma. N'i ye cɛ de ye, ni muso kɔ donnen b'i ma, n'i to k'a kɛ, Ala bɛ muso yɛlɛma ka s'i ma. N'a y'a sɔrɔ i ye baaraden de ye, i bɛ patɔrɔn fɛ, patɔrɔn kɔ donnen b'i ma, n'i bɛ to k'a kɛ dɔrɔn, i ko bɛ diya patɔrɔn ye, a b'a ɲɛsin i ma. Kira ka duwawu don. A tun bɛ mun fɔ? A b'a fɔ: Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Ni anw bolo, anw bɛ diɲɛ de ɲini n'a ye. Ala ma, Ala kira ma diɲɛ ɲini n'a ye dɛ, nka sa a bɛ nafa kɔni yan. A ko masa min bɛ dusukun yɛlɛma, dusukun yɛlɛma masa, ya muqallibal qulubi, dusukun yɛlɛma masa. Kira ko, a ko qalbul mu'mini qalbul mari, adamaden dusukun, adamaden dusukun, bayna usbu'ayn min asabi rahman, o bolokɔnden fila ni ɲɔgɔn cɛ, kabini Aramani ma taga bolokɔnden na. Adamaden dusukun, i b'a sɔrɔ dusukun ɲɛsinnen bɛ fɛn dɔ ma sisan, seconde kɔnɔ Ala b'a yɛlɛma i kɔrɔ k'a ɲɛsin. Ala de bɛ se k'o kɛ seconde kelen kɔnɔ. Ala b'i dusukun yɛlɛma sisan k'a ɲɛsin ka taa yɔrɔ la. Yɔrɔ min n'o ka di ale Alahu taala ye. Fɛn dɔ bɛ yen e ni b'a fɛ, Ala b'i ni ta ka bɔ a kan sisan. Fɛn dɔ bɛ yen a t'i fɛ, Ala b'a ni saba sisan k'a yɛlɛma ka s'i ma, o bɛ Ala de bolo. Bɔn a dugawu ye jumɛn ye? Kira kuma a to k'a fɔ sɔn, ale y'a fɔ sahabaw ye, ya muqallibal qulubi, masa min bɛ dusukun yɛlɛma, n y'a ɲini fɛ sabbit qalbi, e ka ne dusukun sabati ala diinika, i ka diinɛ kan. Kira diinɛ ko hami de tun b'a la, ale ye Ala de ɲini, a y'a ɲini Ala fɛ Ala k'ale de dusukun sabati diinɛ de kan, o de ka di ale ye, a ma diɲɛ ɲini. Anw ta ye diɲɛ ɲini ye. Ni Tirmidhi nana ni nin ye, Ummu Salama, kira muso dɔ tun bɛ ko Ummu Salama, o ka hadisa don. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam, ala kira kun kɛra sanga ni wagati a b'a fɔ Allahumma aafini fi jasadi wa aafini fi sam'i wa basari waj'alhuma alwaritha minni la ilaha illa Allahu alhalim alkarim subhanallah rabbil arshi alazim walhamdulillahi rabbil alamin. Kira kun bɛ k'a fɔ, a bɛ to k'a fɔ, ya ma ne y'a ɲini i fɛ i ka ne lafiya n farikolo la, Ala n y'a ɲini i fɛ i ka n lafiya n tulo la, i ka n lafiya n ɲɛ la. Maana ala ka ala e ka ne farikolo lafiya, bana kana n farikolo dɛsɛ ka bɔ i bato ma. Ala e ka ne ɲɛ lafiya, n kana fiye. Ala e ka ne tulo lafiya, n kana kɛ tulo geren ye. Ala ne tulo ani ɲɛ i k'o fila kɛ n tiɲɛtabaga ye, maana n ka sa ka n tulo ni ɲɛ to n kana fiye. Kira tun bɛ dugawu kɛ sanga ni wagati bɛɛ, parce que dugawu wɛrɛ bɛ yen, o bɛɛ y'a kɛ kira ka dugawu b'a ko Allahumma mata'ina bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana waj'alha alwaritha minna waj'al tharana ala man zalamana wansurna ala man adana ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا برحمتك من لا يخافك ولا يرحمنا يا أرحم الراحمين. رو يا أما إك أون دامو ما أنتلو لمنوية أن دامو ما نكسل يلوية ألا إك أن دامو ما نغفغي يفغى من داما يا نام بنيانا يغنو an tulo ani ɲɛ ani fanga i k'an damu n'o ye. Ala e ka tulo ani ɲɛ ani fanga i k'olu kɛ tiɲɛtabaa ye anw na, maana an ka sa k'u to u kana sa ka bɔ an na, u kana fiyen ka bɔ an ma. Ala n y'a ɲini i fɛ ni maa min y'an tɔɲɔ i k'an ka tajuru sara bɔ k'o la. Ala i k'an dɛmɛ mɔgɔ kan ni maa min y'an juguya. Ala an y'a ɲini fɛ i kana diɲɛ kɛ an ka hami belebele ye, diɲɛ i kana kɛ hami belebele, ni diɲɛ kɛra maa min ka hami belebele i tɛ lahara ɲini, i bɛ to diɲɛ dɔrɔn de bolo. Wa i kana diɲɛ kɛ an ka dɔɔnin dan ye. Dɔɔnin dan ye jumɛn ye? A bɛ maa min ɲɛna ko ni maa min ye villa sɔrɔ, i ye muso ɲuman furu, i ye voiture sɔrɔ kaban, i ye place, i ye dɔyɔrɔ sɔrɔ, k'o ye diɲɛ ko bannen ye. N'o kɛra i ka dɔɔnin dan ye, ni fanga min b'i la n'o banna don min, i bɛ place min na n'i taara retraite la don min, n'o musow ni o sara ka bɔ yen don min, mobili min tun b'i bolo n'o banna du inventaire la, i bilar'i kelen na, i n'a dɔn k'a fɔ ko ja o tɛ diɲɛ foyi ye diɲɛ kɔnɔ. O de kosɔn ala jɔnw b'a fɔ ko ala kana diɲɛ k'an ka dɔɔnin dan ye. N'an tɛ maa min ɲɛna ko n'i ye diɲɛ sɔrɔ dɔrɔn k'a banna, ala kira bɛ nin de fɔ, a ko wala taj'al dunya, ala n y'a ɲini fɛ kana diɲɛ kɛ akbar hammina, an ka hamina belebeleba ye, wala mablagha ilmi, ne kana ka dɔnni dan ye. Kira tun bɛ nin de fɔ sanga ni wagati bɛɛ. Ko wala tusallit alayna birahmatika, ala n y'a ɲini fɛ i kana maa cɔn kan n'i ka hinɛ ye, la yakhafuka, maa min tɛ siran i ɲɛ, wala yarhamuna, n'a tɛ hinɛ anw na, i kana o tigila mɔgɔ ci k'o bila an na. Kira ka duwawu kun ye nin n'a ɲɔgɔnw ye. Nka san filɛ ka duwawu laban min f'i ye nin ye sisan, ni fɛn wɛrɛ farala nin kan, ismaila laban farala nin kan. Parce que ala kira ko Allahumma afini fi jasadi wa afini fi sam'i wa basari waj'alhuma alwaritha minni. Anna ismaila laban fara ko jumɛn ye? La ilaha illa Allah alhalim alkarim. Ma wɛrɛ tɛ ni Allah ta'ala tɛ, ale de ye muso muɲu masa ye, masa fana sere don. Subhanallah, sɛnɛya bɛ Allah ta'ala ye, rabbil arshi, l'arshi ma don, al-azim min ka bon, walhamdulillah tanu bɛ ala ye, rabbil alamin dafɛn bɛɛ lajɛlen ma don. Ni ismaila laban ni de farala kan sa, n'i bɛ dugawu kɔni kɛ, Farikolo lafiya, Ala b'o d'i ma. N'i bɛ nin dugawu kɛ, tulo tulolamɛnni lafiya, Ala b'o d'i ma. N'i bɛ nin dugawu kɛ, ɲɛla yeli lafiya, Ala b'o d'i ma. Tuma ni Ala sɔnna a ma, i bɛ sa k'u to i kɔ. Bari kira y'a ɲini Ala fɛ ko Ala k'a to a ka sa k'a taw to. Kira sara k'a taw to. A bɛ fatu don min, ɲɛkisɛ fila ka kɛnɛ. A bɛ fatu don min, tulo bɛ mɛnni kɛ. A bɛ fatu don min, farikolo lafiyalen don ni saya ka bana tɛ. Nin dɔrɔn don, asilamɛw, nin ye duwawu dɔ ye. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam, ala kira kun kɛra kisi na jira ma, yaqul, a bɛ to k'a fɔ: rabbi aghsil khatayaya bima'i salji wal baradi wa naqqi qalbi min al khataya kama naqayta thawba al-abyada min ad-danasi. Ya ma, ne y'a ɲini e fɛ, ne ka junumunkow, e k'o ko ka bɔ ne ma ni ji sumalen ye, ji sumalen ani san bɛlɛnin ani suma, ji sumaman. I ka ne dusukun saniya ka bɔ kojuguw ni miiriya juguw ma, komi i ye fini jɛman saniya cogo min ka bɔ nɔgɔ ma. Ni hadisa Nasayi nana ni nin hadisa in ye, o y'o mafila. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam, ala kira kun kɛra, Ala ma kisi nɛɛma jidira ma, a bɛ to k'a fɔ: allahumma inni as'aluka fi'la al-khayrati wa tarka al-munkarati wa hubba al-masakini wa idha aradta biqawmin fitnatan faqbidni ilayka ghayra maftunin. Ni hadisa Imam Malik nana n'a ye Muwatta kɔnɔ. Ya ma, ne ye deli hɛrɛ kow kɛli, n y'i deli k'o nɔgɔya n ye, parce que mɔgɔ dɔ bɛ yen, hɛrɛ kow kɛli ka gɛlɛn a ma, ka ɲuman kɛ maaw ye a ka gɛlɛn a tigilamaa ma. N'Ala y'a nɔgɔya i ye dɔrɔn, a bɛ nɔgɔya. Ala, n y'a ɲini i fɛ, hɛrɛ kow kɛli, k'o nɔgɔya n ye. Ala, n y'a ɲini i fɛ, fɛn minnu kɔnnen bɛ sariya la, olu toli, i k'o nɔgɔya n ye. Ala, n y'a ɲini i fɛ, misikinɛw kanu, i k'o d'u ma. Ala, n'i b'a fɛ ka fitinɛ jigin maaw kan, ne b'a fɛ i ka ne ni minɛ ka d'i ma ka sɔrɔ i man fara maa fitinɛlenw kan. Ala, n y'o ɲini i fɛ. Maana n'i bɛ fitinɛ jigin maaw kan, n'i ye fitinɛ laɲini ni maaw ye, i ka ne sama ka b'u cɔrɔ, fitinɛ kana sɔrɔ. N'i bɛ to ka nin dugawu kɛ, ni masiba bɛ wuli tuma o tuma, Ala bɛ sama ka bɔ yen. Wa n'i bɛ to ka nin kɛ, misikinɛw kanu bɛ don i dusukun na. N'i bɛ to ka nin kɛ, Ala kuta bɛ ko goya i ye. N'i bɛ to ka nin kɛ, ɲuman kɛli bɛ diya i ye. Nin kun ye Ala kɛra ka dugawu dɔ ye. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam yaqul: allahumma faliq al-isbah wa ja'il al-layl sakana والشمس والقمر حسبانا اقضي عني الدين واغنني من الفقر وامتعني بسمعي وبصري وقوتي وتوفني في سبيلك. رواه في الموطأ. Allah Malika na ne ko kira kuma duka fɔ: ya ma, sɔgɔma kɛnɛ ci masa, su kɛbaga hakili lasigi waati ye, tile ani kalo masa min y'olu boli ka jate d'u ma, Ala, n y'a ɲini i fɛ, ni walijuru min bɛ n na, e k'o sara ne ye. Ala, e ka ne kari ka ne kɛ nafolotigi ye ka bɔ fantanya ma. Ala, e ka ne damu ni n tulo lamɛnni ye ani ɲɛna yeli ye. Fanga min n'i y'o di yan, i ka n damu n'o ye. N'i bɛ ni minɛ, i ka ni minɛ ka to i ka sira kan. Ala kɛra kun ka dugawu ye nin ye. Alimami Maliki nana nin ye Muwatta kɔnɔ. Bon, an filɛ ka don yɔrɔ minnu na, ninnu de kun ye kira sallallahu alaihi wa sallam ni juru bɛ maa la, minnu a bɛ sara ni minnu ye, nin y'a a dɔ ye. Parce que allahumma faliq al-isbahi wa ja'il al-layli sakanan والشمس والقمر حسبانا أقضي عني الدين واغنني من الفقر وأمتعني بسمعي وبصري وقوتي وتوفني في سبيلك. Ni bɛ to ka nin kalan, a kɔrɔ, Ala sɔgɔma kɛnɛ ci masa, inna Allaha faliqul habbi wan nawa yukhrijul hayya min al-mayyit wa mukhrijul mayyit min al-hayy ذلكم الله ربكم فأنى تؤفكون فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. Nin bɛ suratu l'An'am kɔnɔ. Ale ale de bɛ ntamaro kolo, ale de b'o ci ka ntamaro den bɔ. Mangoro kolo, ale de b'o ci ka ntamaro ju bɔ, mangoro ju bɔ. Tigakisɛ, ale de b'o ci ka tiga ju falen. Masa min b'o kɛ, masa min bɛ ɲɔkisɛ ci ka ɲɔju bɔ a kɔnɔ, masa min bɛ ɲɛnama bɔ su la, su bɔbaga ɲɛnama la, su bɔbaga ɲɛnama la, o de ye masa min ye. Halisa nin dalilu bɛɛ lajɛlen kɔ, mun bɛ u bɛ se ka aw yɛlɛma ka bɔ tiɲɛ ma cogo di? Sɔgɔma kɛnɛ ci masa yo, su kɛbaga don hakilisigi wagati ye, tile ani kalo olu bɛ ka boli ni jate ye. Nin ye yagalaboli masa ka latigɛ, a ka danfɛnw cɛrɔ. Masa min bɛ fɛn bɛɛ kalama, a ye nin bɛɛ fɔ tuma min ka tila, a bɛna dugawu de kɛ ko aqdi anni dayna. Ya ninnu ka gɛlɛn. Masa min sera ka ɲɔkisɛ ci ka ɲɔju bɔ fo ka t'o kɛ ka tinzan ta, masa min kɛra ka sera ka ntamalokolo ci ka dabaro ju bɔ fo taara den, masa min ye sɔgɔma kɛnɛ ci, mɔgɔw tun bɛ dibi rɔ ka yɛlɛ bɔ mɔgɔw ye fo ka taa kɛnɛ jɛya, masa min ye su kɛ hakili lasigi wagati ye, tile ni kalo bɛ ka boli, ni min ka lɛri sera i bɛ bɔ, n'i bin tuma sera i bɛ bin, masa min bɛ se k'o kɛ, o bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ. Ala kɛra nin bɛɛ fɔ Ala ye tuma min, a ko Ala, n y'a ɲini i fɛ, ni walijuru min bɛ ne k'o sara ka bɔ n ma. Ala, fantanya, e ka ne ka nafolotigi ye ka bɔ fantanya ma, i ka n damu ni n tulolamɛnni ani n ɲɛna yeli ani n ka fanga ye, i ka n fatu i ka sira kan. Ninnu de tun ye kira ka duwawu ye. A ka duwawu wɛrɛ tun bɛ a bɛ to k'a fɔ, o ye tanga ɲini ye. A bɛ ko allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasali wal jubni wal harami wal bukhli wa a'udhu bika min adhabi al-qabri wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat. Ala, ne bɛ tanga ɲini k'e fɛ ka bɔ dɛsɛ ma. Ala, n bɛ tanga ɲini i fɛ ka bɔ salaya ma. Ala, n bɛ tanga ɲini i fɛ ka bɔ jitɔya ma. Ala, ne bɛ tanga ɲini i fɛ ka bɔ kɔrɔ ma, kɔrɔ min bɛ adamaden dɛsɛ. Ala, n bɛ tanga ɲini i fɛ ka bɔ bakiliya ma. N bɛ tanga ɲini i fɛ ka bɔ kaburu lazaba ma. N bɛ tanga ɲini i fɛ ka bɔ ɲɛnɛmaya ani saya fitinɛ ma. Nin kun y'a ka duwawu ye. A ka duwawu wɛrɛ bɛrɛ bɛ yen, Abu Dawuda nana n'a ye: allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazani wa dala'i dayni wa ghalabati rijali. Ala, ne bɛ tanga ɲini e fɛ ka bɔ hami ma ani fujunu ani juru ka girinya ani cɛw ka yagaraboli. Nin ye duwawu minnu ni maa b'a kɛ juru sarali la, n'i bɛ to ka nin kɛ, Ala b'i ka juru sarali nɔgɔya i ye. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazani wa dala'i dayni wa ghalabati rijal. Silamɛw, nin ye dɔɔnin ye k'o lase aw ma. O tuma an bɛ tila sa, ale kira yɛrɛ tun bɛ duwawu minnu kɛ, an bɛna duwawu kɛ k'an ka ko kuncɛ n'o ye. N'Ala ye dɔ wɛrɛ min yira an na, an nana ka na kuma a tɔ lase aw ma. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an si jɔ ka taa so ma. An b'a ɲini Ala fɛ, labanko ɲuman, Ala m'o dira an ma. O tuma an b'a fɔ: allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika wa fujaati niqmatika wa jami'i sakhatika. اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم. اللهم إني أعوذ بك من الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق. اللهم إني أعوذ بك من الجوع فإنه بئس الضجيع، وأعوذ بك من الخيانة فإنها بئست البطانة. اللهم إني أعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من الهدم، وأعوذ بك من التردي ومن الغرق والحرق والهرم، وأعوذ بك من أن يتخبطني الشيطان عند الموت، وأعوذ بك أن أموت في سبيلك مدبرا، وأعوذ بك أن أموت لديغا. اللهم إني أعوذ بك ونجعلك في نهور أعدائنا. ونعوذ بك من شرورهم. اللهم لا إله إلا أنت، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم، لا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. أو بل مجلس مال دين لا سامع المدعو من أنهما. والسلام عليكم ورحمة الله تبارك وتعالى. لك أنه سؤالك أنه وسلام.